Ayiwa, an balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. Aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw balimakɛ don, ne Sɛki Amala Malimu Jara, aw ka maana kɛnɛ kan, aw ka baro kɛnɛ kan. Yanni n ka tɛmɛ ni maana ye, n bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ yan. N bɛ Kayikaw fo yan, ka Bamakɔkaw fo, ka Faransikaw fo, ka Amerikikaw fo. O tɛmɛnen, an bɛna maana min bɔ aw ye bi, an bɛna baro min kɛ aw ye, aa, an bɛna hɔrɔnmuso dɔ de ka maana bɔ. Hɔrɔnmuso ni, an bɛ Ala deli, Ala ka nin muso ɲuman in nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka d'a kan furu bɛ kunkolo de la, muso ɲuman sɔrɔ a bɛ kun de la. An bɛ ka maana min bɔ, dugu dɔ tun bɛ yen ko Buruma. Buruma tun ye duguba ye. Hɔrɔnw tun bɛ Buruma kɔnɔ, ɲamakalaw tun bɛ Buruma. Buruma cɛ jama ka ca, a muso jama ka ca. O don, Mawa tun bɛ Buruma. Ala ye den nɔgɔya ye, den tɔgɔ da ko Dili. Aa, Dili ye hɔrɔn ye. Mawa ko Dili ma ko: "Dili, i ye denmisɛn ye, i janto i yɛrɛ la. Denmisɛnnin, n'i ko k'a fɔ i kɔrɔcogo ka ɲɛ, i faw k'i faw ye, k'i baw k'i baw ye." A ko: "N'i furula cɛ ma, i cɛ bonya, ne y'i fa bonya." Dili tun ye dugawuden de ye koyi. U k'a ma ko Dilika. A sigilen kun don Buruma. Ala y'i to a ka masaya la, balimasira la, balimakɛ den dɔ bɛ yen ko Dɛnga. Kabi denmisɛnninya, Dili ko ka d'a ye, fo a nana tigɛ a da la k'ale b'a dɔgɔmuso fɛ. Balimasira dɔgɔnin don. Ala ye furu min dɛbɛn da, maa o maa ko n'o furu tɛ kɛ, ni furu kɛra, i bɛ malo dɛ. Aw m'a ye, furu dɔw bɛ kɛ, maa dɔw b'a fɔ ko nin tɛ kɛ, n tɛ furu in na bi, n t'a la sini. Ni furu kɛra, e laban bɛ kɛ furu jugu ye, furubagaw bɛ tigɛ i la. Latigɛ masa de ye furu da dɛ. I ka dilan bɛ cɛ o cɛ ka du kɔnɔ, i t'i da kaburu kɔnɔ n'o su kelen ma si. Ni Ala bɛ furu di cɛ min ma, a ka furu d'i ma, furu min b'i bonya. Buruma kɔnɔ, Dili ni Dɛnga nana furu kɛ, balima furu don. An b'a fɔ kɔrɔ ni dɔgɔdenw don, duba kɔnɔdenw don. Dili degera bonya de la. U b'a fɔ a ma ko Dilika. Jamana in ka muso si tɛ yen k'i bɛ se k'i kɔnpara la cɛɲa la. Cɛ o cɛ bɔra a nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ, Dili fa n'a ba ma sɔn, ko layidu don, an y'a layidu ta, an b'a di an balimaden ma. O don, Dili ani Dɛnga ka furu kɛra. Ni maa fila ka di ɲɔgɔn ye, o don tile ma, Dɛnga métier kun t'a la. A ka baara kun bɛnnen bɛ sɛnɛ ma ani bagangɛn. A nana duguba kɔnɔ. Duguba dɔ tun bɛ yen ko Baara. A nana Baara kɔnɔna la, muso nin ka d'a ye. Ni Dili mɛnna n'a ma Dɛnga ye, a bɛ taa Dɛnga ɲini. E ni maa fila ka di ɲɔgɔn ye. N'i ye Dili ye, i b'a kanu n'i yɛrɛ ye. N'i y'a cɛ jɔlen ye, cɛ in tɛ cɛ belebele, cɛ jamanjan tɛ, a yeɲɛna tɛ maaw fa. Maaw ko Dili ma ko: "Dili, e ɲɔgɔnna muso cɛɲumanba bɛ nin cɛkolonba in de bolo tan." Ee, a k'a ye sabali koyi, muso bɛɛ n'a cɛ don. Ne fa de ye ne di nin ma koyi, wa ne b'ale de fɛ. Bɛɛ y'i ta fɔ. O taalen ye Baara, Ala y'a kɛ, Dɛnga ye misigɛn sarala de kɛ ka tugu misi dɔ kɔ. A bɛ misiw gɛn, a bɛ sara o de la. Ni Dili bɔra k'i jɔ, fo musow bɛ maloya. Muso, i cɛ ɲɛna cogo o cogo, ni Dilika nana jɔ, i b'i kunbiri. A muso ɲɔgɔn bɛ tile k'a fɔ a ye ko dili, Ala de y'i diya n ye. E dili ye hɔrɔn ye. A cɛ bɛ misigɛn de la, u bɛ so min kɔnɔ, so kolonba. A cɛ donfini man ɲi. Dili nana don muso tɔn fɛn fɛn na, n'a fɔra bi ko kɔɲɔ bɛ yen, muso bɛɛ donfini ka ɲi ni dili ta ye. Maaw bɛ se ka min kɛ, a tɛ se k'o kɛ. Dili tɛ dumuni kɛ kuma dɔw la ka hali fa. Dɛnga bɛ misigɛn na, maaw dabali banna. Ɛ, ni muso ɲumanba in, n'i y'a cɛ ye, dabalibanko don. Bɛɛ dabali banna. Dede tun bɛ yen, o ye muso ye. O nana a wele, a ko dili, e dili, ne min ye muso ye bi, dili, e ka di ne ye, walahi i ka di n ye. Ni maa tun bɛ se k'i bila maa golo kɔnɔ, n bɛ n bila i golo kɔnɔ. I ka di cɛ bɛɛ ye. Ne ko e filɛ nin cɛ nɔgɔlenba min kun, e ɲɛ t'i cɛ la dɛ. E b'anw bɛɛ ni musoya cɛ, nka anw bɛɛ cɛ bɛ e cɛ ni cɛya cɛ. E k'i cɛ lajɛ bani, a mɔlɔkɔtɔlen bɛ, a tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ misigɛnna. Walahi, cɛ dama min bɛ dugu in kɔnɔ bi, n'i ka d'o ye, waritigibaw. E dili, kana sɔn dɛ. N'i y'a da ne ma, i mansaw y'i don nin furu la, u y'i tɔɔrɔ de koyi. E man kan ni nin ye fiyewu. Nin ye dede mankan ye. Dili kama, a ko n teri, n b'i deli, ne fa ni n ba ye jurunin min don kan na, juru in to n kan na. Ne cɛ ye ne balima ye, ne furucɛ don, Ala de ye ne d'a ma. Ne ti diɲɛ cɛ si fɛ ni n cɛ dɛnga tɛ, hali n'a bɛ wulu ko sara la, cɛ nin ka di n ye. Ne tɛ kɛ maa fɛ fɛn kama koyi, ne tɛ kɛ maa fɛ wari kama. Wari bi ban, fɛn bɛɛ bi ban, fo Ala ka masaya. Aa, o don dili kabakoya ye maaw mina. Ala nan'i to a ka masaya la, waritigi dɔ bɛ dugu in na, u b'a fɔ o ma ko Fabu. A ɲɛ dara dili kan don dɔ. Ee, a ko mɔgɔ ma ko nin muso cɛɲumanba in ye jɔn muso ye? Ɛɛ, dɔ k'a ma ko fulakɛ jalanin min filɛ yen fɛ, ko dɛnga kɛ, misigɛnna in kɛ, fo a nɔgɔlen bɛ tɛmɛ yan, ni muso ɲumanba in y'a ta de. Ɛɛ, a ko tiɲɛ tɛ, i b'a sɔrɔ a bɛnkɛ de don. Ɔ, k'o yɛrɛ de don. Fabu a ye dili wele don dɔ, a ko e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye dili. A k'i furulen don? A ko ne furulen don. A k'e cɛ ye jɔn ye? A ko dɛnga misigɛnna in. Ɛɛ, a k'e ɲɔgɔnna muso ɲumanba, i b'i yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ. E ni Ala cɛ, e k'i yɛrɛ ye nin bolo, hali tɛ si sɔrɔ jamana in kan, e yɛrɛ ɲɔgɔnna muso ɲuman tɛ yan. Kabini ne yɛrɛ ɲɛ dara e kan, ne ja tigɛra de. A y'o fɔ, dili y'i kun biri, a ɲɛji sira fila jiginna. A ko sisan n'i bɛ sɔn ne la, walahi ne b'i furu. Wari bɛ ne kun koyi, sow bɛ ne bolo, a ti ban. E tɛ fantanmuso ye han? E filɛ nin cɛ nɔgɔlennin kun, hali dɛrɛmɛ kelen t'a kun, a tɛ foyi la ni misigɛn tɛ. I b'i yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ nin nɔfɛ wa? Ee, i teliya ka bɔ nin furu in na, nin ye cɛlankolon nin ye koyi. Dili ko a barika Ala ye, ee, a barika kira ye. Ne fa ni ne ba ye ne di nin cɛ in de ma, ne bɛ nin cɛ in de kun suna ani farada, wa ne bɛ sa nin cɛ in de kun. I ko ko wari b'i bolo, fɛn bɛɛ b'i bolo, ne yafara i ka nafolo ma, ne yafara i ka wari ma, ne to n ka furukolonin na. Ne cɛ ka di n ye, dɛnga ka di n ye. Aa, Fabu dabali banna, bɛɛ dabali banna. O don u bɛ muso tɔn min na, tɔnsigi don nana se ko bɛɛ ka wari bɔ. Jama y'i pari ka na, dili nana jama la, fini min b'a la min ka ɲi n'a ka fini bɛɛ, bɛɛ parilen bɛ ka tɛmɛ a kan fo bɔn b'i yɛlɛ. N'i donna jama la, i bɛ dili de fɔlɔ ye, i bɛ dili ka sigilen ɲɛ, hɔrɔnmuso denni jɛlen bɛ, a cɛ ka ɲi, a cɛmancɛ b'i ko dununkala. Cɛ si t'a ye n'i m'a kanu n'i yɛrɛ ye. Ale de muso ɲɔgɔnw tun bɛ jarabi a la. Ɛ, nin ye muso ɲuman ye koyi. Musow yɛrɛ ɲɛ dara a kan f'u dabali banna. Bɛɛ parilen bɛ ka tɛmɛ a kan, hali fini ɲuman t'a la. Musokuntigi k'a ma, a ko dili, Ala ma muso da cɛ kelen ye dɛ. I bɛ nin cɛ nɔgɔlen min kun ta, i m'a ye, i nana jama la fo maaw ye suru ci, bɛɛ parilen don n'i ye, bɛɛ cɛ ka I cɛ ka ɲi bɛɛ ye, nka bɛɛ labɛnnen don ka tɛmɛ i kan. Hali dɛrɛmɛ kelen t'e kun, hali an ka pari wari ma sɔrɔ e kun. Dili k'u ma k'a bɛ yafa n ma bi. A ko pari, ne yafara a la, n bɔra a la. Ɛ, k'e bɔra pari la? A ko muso, aw ka tɔn o tɔn bɛ yen, a se tɛ ne ye, ne ye fantan de ye, ne ye fantan de ye. N tɛ sonyɛni kɛ, n tɛ binkanni kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ ka wari ɲini ka na d'aw ma. Ne yafara aw ka tɔn ma. Se min tɛ ne cɛ ye, n t'a diyagoya k'a k'o di. Ne ye fantan de ye, ne cɛ ye n balima ye. Muso b'a cɛ de sutura, ne tɛ n cɛ lebu. Nin se bɛ aw ye, a se tɛ ne Dili ye dɛ. Walahi, n yafara aw ka muso tɔn ma. Maaw dabali banna Dili la. O b'o la waati min na, Denga a bɛ soli ka taa misigɛn na. A bɛ na wula fɛ, n'a nana, a b'a sɔrɔ Dili ye seri tobi, a ye surafana tobi, a b'a cɛ ka ji sigi, a b'a cɛ ka fini ko, a bɛ te wuli ka di a cɛ ma. N'i nana a sɔrɔ a bɛ ka cɛ in fifa fo f'i bɛ aa fo dɔw bɛ dimi. Ee, ni muso ɲumanba ye nin cɛnin lajɛ tan, i b'a fɔ k'a ka jɔn. Nin dennin ye dennin cɛ ɲumanba ye sa. Dili tɔgɔ de nana bonya dugu yɛrɛ kɔnɔ. N'i m'a fɔ maa min ye ko Dili, ni min cɛ ɲɛna kojugu, ko ee, ko dennin cɛ ka ɲi ko Dilika. Dilika cɛ fana ye dugu fantan de ye, wari bɛ dugu cɛ bɛɛ ko ka tɛmɛ a cɛ kan. Bɛɛ dabali banna. Don dɔ, Denga taara, a bɛ misigɛn na waati min na, misiw taara bi kɔlɔnkolo kɔnɔ, misi fila de kan karila. Gɔrɛtigi y'a wele, a ko n'i gɛn, ne ka misi fila binna kɔlɔn kɔnɔ k'u faga. A ko Denga, bɔ n ka misiw nɔfɛ. Denga gɛnna. Jamana yɛrɛ kɔnɔ, o de tun ye misitigiba, waritigiba ye. O y'a gɛn ka bɔ yen. Ala y'i to a ka masaya la, o ni bana fana nana bɛn Denga ma. Denga bɛna so waati min na, a gɛnna ka bɔ a ka baara la, hali sara ma d'a ma. Ko misi fila min sara kɔlɔn kɔnɔ, o y'a sara ye. N'i ye fulakɛ ɲuman ye, misiw taasira, i kan k'o dɔn. O don tilema, Denga nana, ani bana nana. A nana sɔrɔ Dili sigilen don, a bɛ ka basi tɛntɛn. A y'i sigi, a y'i kunbiri. Dili kama, a ko Denga, a ko mun de b'i la? Ee, a ko Dili, ne mago sara bi dɛ. Ne bɛ baara min na bi, n gɛnna ka bɔ n ka misigɛn na. Cɛ min ye ne gɛn, n ka patɔrɔn don, u b'a fɔ a ma ko Sama. N'ale y'i gɛn, maa si tɛ se k'i ta baara la. Hali farigan filɛ n na. A ko k'a tɛ sara di. A ko misi fila binna kɔlɔn kɔnɔ k'u kan kari. Ko dayɛrɛ k'ale ka juru yɛrɛ bɛ ne la. Aa, mari masa, Dili ko an k'a di Ala ma. Ala ye da o da da diɲɛ kɔnɔ, a y'a n'a harijigɛ de da. I b'a sɔrɔ i dahirimɛ de banna. An ka to Ala kɔ. O dugujɛ, Dili solila ka bɔ, a taara lɔgɔ de ɲini ka na feere. Maaw dabali banna. N'i ye nin muso ɲumanba in ye, lɔgɔsiri b'a kun f'i dabali bɛ ban. A bɛna jɔ i da la k'aw ma lɔgɔ san. Muso min b'e kɛrɛfɛ, hali o t'i jɔ a kɛrɛfɛ. Aa, bɛɛ dabali banna Dili la. N'a ye lɔgɔ feere, a bɛ 100 de sɔrɔ. A bɛ malo tilancɛ san ka taa tobili kɛ, a b'a d'a cɛ ma. Ala nana kɛ, a cɛ nana bana, bana nana juguya. Denga tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye, dɛmɛbaga tɛ Dili la. Sibiri tun bɛ o don, o ye magansɛtigiba ye, nafolotigiba don. Aa, a ko nin muso ɲumanba in bɛ dugu kɔnɔ, a ye o ye fini ɲuman t'a la, a ye o ye a bɛ lɔgɔ ɲini na. N'i ye nin muso in bila condition na, nin ɲɔgɔnna muso ɲuman tɛ, a ka di cɛ bɛɛ ye. O ye Ala minɛ, a ye Dili wele. Dili nana, a ko sisan, a ko mun hami bɛ e la? A ko fɛn min hami bɛ ne la, n cɛ ka kɛnɛya ani n dahirimɛ. A k'o tɛ baasi ye. A ko wari bɛ ne kun, fɛn bɛɛ bɛ ne kun, ne kɔni b'i fɛ, i ka di n ye. N'i bɛ sɔn i ni ne ka kanu, walayi n bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma. Dili ko Alahu akubaru, n'i ka kuma mɛn ni fali tulo ye, ne yafara i ka kanu ma. Ne tɛ kanu kɛ abada, ne ye hɔrɔn de ye. Ne fa ni ne ba ye ne sen ni ne bolo ko ka n di cɛ min ma fo kiyama. N'i ye ne ye cɛ o cɛ kɔfɛ, o kɔrɔ ko ne cɛ dara kaburu kɔnɔ. Ne tɛ o kɛ abada. I bɛ yafa n ma, n yafara i ka nafolo ma. Bɛɛ dabali banna Dili la. Dili a bɛ soli ka wuli, a bɛ t'i jɔ mɔgɔw da la. Ni fini nɔgɔ bɛ yen, Ala n'a yɛrɛ ye na ka di maaw ye. Cɛ caman b'i ka fini bɔ ka d'a ma, a b'a bɛɛ ko ka jɛ ka na n'a ye. Ni min ko a ma Dili don so kɔnɔ, i ka wari minɛ. Dili tɛ don maa si ka so kɔnɔ, i b'a ka wari d'a ma. N'i ko Dili n t'i ka wari di f'i ka don, a bɛ yafa wari kɔ i bolo. Bɛɛ dabali banna. Dugu musow farala ɲɔgɔn kan ko Dili, e bɛ k'i yɛrɛ faga nin cɛlankolon in ye. Cɛ caman ye fitiriwale ye koyi. Muso de bɛ sɛgɛn cɛ ye, n'a ye hɛrɛ sɔrɔ a b'i ta i ko fali. Dili, i b'i tile la bi, i ka di bɛɛ ye, i kanu bɛ bɛɛ la. E ye fantan de ye, nka i kɛra fantan tɔgɔtigi ye. Muso cɛɲumanya fɛn fɛn mana fɔ bi, maaw b'i jateminɛ ko a ma kɛ Dili ye wa. E mari masa hɔrɔnmuso fili kɔrɔ. U ko sisan i bɛ fɛɛrɛ kɛ, i bɛ tugu anw kɔ, an bɛ kamalen ɲɛnama dɔ ɲini ka d'i ma min bɛ nafa ɲɛ i ye. Dili ko a teriw ma, a k'a ye yafa n ma, aw fɛ teriya n y'a haramu bi, a ye yafa n ma, n t'aw ka ko la tuguni. Ne cɛ bɛ saya ni balo de cɛ, a man kɛnɛ, ne tɛ n cɛ dusu kasi dɛ. Kabi Ala ka n dan m'o kɛ wa n t'a kɛ fo kiyama. Sɛgɛnbaatɔya t'a to ne k'o kɛ. Ne bɛ fɛrɛ ka bɔgɔ de dun, ne t'o kɛ abada. Ne bɛ n dogo n cɛ la ka n dogo maaw la, n tɛ n dogo Ala la dɛ. Bɛɛ dabali banna Dili la. O don waritigi kelen de kun tora yen, dugu bɛɛ fana bɛ siran maa min ɲɛ, o ye Kawuba. Magasinw b'a bolo, misiw b'a bolo, sagaw b'a bolo. Dili nana se Kawuba ka da la don dɔ. A donna, a ye foli kɛ. Kawuba ɲɛ da Dili kan, a ja tigɛra balawu. Ee, a ko nin ye jɔn ka jinɛmuso ye tan, ni muso cɛɲumanba in? O y'a sɔrɔ den fila bɛ Dili bolo, k'a ma ko Dilika. A nana, a ye foli kɛ, a ko fini nɔgɔ tɛ yen. Kawuba dabali banna. Ee, ni muso cɛɲumanba in, finiko sarala ko ni fa t'a la. E muso bɛ se ka cɛɲa ta ka dɛsɛ fo ka se finiko sarala ma. E ko ni muso cɛɲana kojugu, i b'i balo i ka cɛɲa de la. Aa, nin ye kabako dan ye. Ee, tigi tɛ fali su la, suruku tɛ siran Ala ɲɛ, n t'a tɔmɔ fɛn. Nin ye muso ɲuman ye koyi. Kawuba y'a wele ka na, a k'e bɛ mun ɲini? A ko finiko sara la. Kawuba ko mun de b'i la? A ko kɔngɔ b'i la, minnɔgɔ b'i la. A ko nin bɛɛ bɛ n na. Ɔ, a k'o ka nɔgɔ, e ɲɔgɔnna muso cɛ ɲumanba, yanni i k'i yɛrɛ bila nin na, e bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ. Walahi, Ala de ye ko diya ne Kawuba ye. Kawuba y'a ka finiw bɛɛ bɔ ka d'a ma k'a ka t'u ko. Dili taara Kawuba ka fini bɛɛ ko k'a jɛ ka na d'a ma. Kawuba tun kan ka 600 de di, Kawuba ye 10 000 de d'a ma. Kawuba ye 10 000 kɔnte ka d'a ma. A ko 600 de ye ne ka wari. A ko n ye nin d'i ma Dili, nin ta. Dili ko a barika Ala ye. Dili taara malo san, a ye tobili kɛ ka d'a cɛ ma. A bɛ fura san ka na k'a cɛ la, a bɛ tobili kɛ ka d'a cɛ ma, a b'a cɛ digidigi. Den fila min b'a bolo, a b'i janto a denw na. Maaw dabali banna Dili la. O dɔgɔkun kunɲɔgɔn, a taara finiko ɲini na Kawuba bara. Kawuba a ko Dili, ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ, e ɲɔgɔnna muso cɛɲuman, i bɛ balo i ka cɛɲa la. E bɛ nin fulakɛ kuntan min kun tan, fulaw ka yafa n ma, dɛrɛmɛ kelen t'a kɔ, a banabaatɔ dalen filɛ, harijigɛ nagasilen don. E ɲɔgɔnna muso ɲumanba nin kun, e hakili la ko fulakɛ bɛ si sɔrɔ wa? A bɛ sa joona dɛ. I t'i furu sa ka bɔ nin kun. Walahi, ne b'i fɛ, fɛn bɛɛ bɛ n bolo, du bɛ n bolo, nafolo bɛ n bolo. A y'o fɔ waati min, Dili kama n nana finiko ɲini na. Ni finiko ta b'i bolo, a duma. Ni finiko ta t'i bolo, n bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. A ko fini nɔgɔ bɛ yan. A y'a ka du kɔnɔ fini bɛɛ bɔ ka di. Dili ye tile 2 de kɛ a bɛ finiko la, fo ka Dili tɛgɛ dumun bɛɛ ɲimi ɲimi safunɛ bolo. Dili sɛgɛnna, fini ɲuman t'a la, a b'a cɛ de jɔrɔ la n'a den. Maaw dabali banna Dili la ko n ma deli ka nin ɲɔgɔn ye. A nana fini di Kawuba ma. Kawuba k'a ma, a ko Dili, a ko don so kɔnɔ. A ko ne ti don. Ɛ, a ko mun na e ti don? A ye 10 000 wɛrɛ bɔ ka d'a ma. A ko hɔn. Dili ye wari in minɛ. A ko ko finiko sara ye joli? A ko 1000. A ko bɔn, 10 000 minɛ. Dili ye wari in minɛ. Aa, o dugujɛ, Kawuba ye Dili wele. A ko Dili, tiɲɛ la i ka di n ye, n b'a fɛ k'i kanu ye. I ka di n ye kosɛbɛ. N'i y'a ye ne ye wari in d'i ma, n m'a d'i ma dɔ wɛrɛ la dɛ, i kanu de bɛ n na, n'o tɛ i ka finiko sara tɛ nin wari in bɔ dɛ. Dili k'o ye tiɲɛ ye. A ko n b'a fɛ bi an ka kanu don so kɔnɔ. Dili ko a barika Ala ye, ne yafara, walahi ne yafara, ne t'i ka wari, ne t'i kanu fo ka dugukolo yɛlɛma, n to yen n ka fantanya in na. A ko ne bɛ fɛn bɛɛ d'i ma, n bɛ hɛrɛ k'i ye, n bɛ se ka wari yɛrɛ d'i ma i k'i furu sa ka b'i cɛ ko ka muso wɛrɛ d'a ma. A ko i bɛna wari min di ne ma n ka muso wɛrɛ furu ka di n cɛ ma, muso wɛrɛ furu i yɛrɛ ye, ne to n cɛ bolo, ne cɛ ka di n ye, ne bɛ balo nin na tan. Aa, a ko Dili, ne dun ka wari tɛ dun ten dɛ, ne ye wari min d'i ma, walahi i tɛ se ka nin wari in sɔrɔ finiko la o, i kanu de bɛ ne la. I y'a mɛn? Dili sinna k'a jɔlen to k'a ka tafe kun foni. A ye 10 000 tan fila min na, a ye 10 000 tan in kɔnte a ɲɛna, a ka finiko sara 1600 k'a bɔ a la, ka 18 400 kɔnte. A k'i ye wari min di ne ma, n ye fini min ko, n ye baara min k'i ye, n y'o sara de dun. I ye min di a fɔ a bilalen filɛ. N'i bɛna ne mara k'i bɛ ne kanu nin wari in de kama, k'i ka wari fili i bolo, yafa n ma, Ala ye kira ye. Ne Dili taara. Aa, tarawelekɛ jɔlen dabali banna. A ko nin ɲɔgɔnna muso ɲɔgɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ? Muso bɛ se ka ɲɛ tan ni muso cɛ ɲumanba in, k'i ba hɛrɛ la, k'i ba wari la, k'i ba diɲɛ fɛn bɛɛ la. Aa, nin ye muso ɲuman dan ye. Ee, nin ye hɔrɔnmuso ye koyi. Aa, bɛɛ dabali banna Dili la. Dili nana du kɔnɔ, a tɔ kɛra sa, maaw bɛ dimi a kɔrɔ, hali a tɛ finiko ta sɔrɔ. Dili bɛ seri demi malo seri, a b'o malo kilo tilancɛ de san k'a kɛ seri ye, o bɛ min tile fɛ, o bɛ min su fɛ. A b'a den bɔ, a tɛ ɲɛbɔ maa fɛ, a bɛ taa lɔgɔ ɲini ka na feere, a bɛ finiko maaw ye. Sɛgɛn nana juguya. Ee, maaw dabali banna. Dɔw ko nin tɛ gansan ye dɛ, a y'a k'a kɔnɔ de. Ni ɲɔgɔnna muso cɛ ɲumanba ka nɔrɔ nin cɛlankolonba in na tan, a y'a dabali de, an ka nin ɲɛɲini dɛ. Bɛɛ dabali banna. Kuma taara se fo Dili faw ma. U ye Dili wele, u ko Dili, naamu. Mawa ko Dili, anw de y'i di furu nin bi ma ɲa, a sini ma ɲa, i furu sa. Cɛw nana ka na se an ma. Jaa, Kawuba taara se Dili fa ma, a taara wari d'u ma. A k'aw den bɛ ɲɛma nɔgɔsi la, n bɛ du di aw ma ka wari di aw ma, a y'aw den d'u ma. Ee, olu ko Dili y'an den, a ti b'an bolo dɛ. Jaa, wari ka di. Dili somaw ye Dili wele ko Dili tɔɔrɔ la, anw b'a fɛ k'i furu sa. Ala ye furu da, Ala ye furusa da. Maa bɛ muso de furu n'i b'a doni ta. N ko furu kɔrɔ de ye ni muso ko i nan'i jɔ muso somaw ma, n b'i den fɛ, o kɔrɔ ye ko muso fa n'a ba ma, a y'aw den di yan, a kanu bɛ n na, n b'a kanu fo ka s'a saya ma, a ka di n ye, a den ɲɛ bɛ to n dusukun na, n b'a balo fo ka taa saya ma, n'a banana n b'a furakɛ, n bɛ n janto a la, n b'a bonya, n bɛ fɛ k'a kɛ n dɔ ye yanni n ka diɲɛ laban cɛ. Furu kuma filɛ koyi. Nka nin loi in violelen don an bi cɛw bolo, a ka ca. Muso bɛ furu kan min kan ani min bɛ kɛ muso la, kelen tɛ dɛ. Dili nana ka n'i sigi a fa n'a ba kɔrɔ. A ko mun kɛra? U ko Dili, anw de y'i di furu la bi, an y'i bila bɔ, i bɔ cɛ in. E yɛrɛ b'a dɔn cɛ in bɛ saya ni balo de cɛ, cogo t'a bolo. I ka di diɲɛ cɛ bɛɛ ye, i kanu bɛ bɛɛ la. Dili kasira. A ko n ma, aw ye ne wele o de la. Ɛ, a ko n den, ne de y'i ladi, nka a bɛ yɔrɔ min na bi, i hinɛ bɛ anw na, i ka ɲi ni dugu muso bɛɛ ye. Maaw ko ko ne den Dili ɲɔgɔn tɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ. Ni maa bɛ piri ta cɛɲa la, e b'a ta. Muso si t'i bɔ jɛya la, muso si t'i bɔ cɛɲa la, muso si t'i bɔ daraja la, i ka di bɛɛ lajɛlen ye. Nka e tɔɔrɔlen don bi, hali donfini ɲuman t'i bolo. E kɛra bi, i bɛ fini ko sara la, i bɛ lɔgɔ ɲini. Musoya kana kɛ lebu y'i bolo dɛ. Bɔ i ka furu waritigi dɔ ma. N b'a dɔ yɛrɛ nana ko Kawuba, fɛn bɛɛ b'a bolo. Aa, Dili kasira. A ko ne ba, aw ye alijinɛ ɲini Ala fɛ, a y'a da aw ma, aw kana jahanama ɲini ne fa ni ne ba. Aw ye ne di furu kolonin min na, n bɛ cɛ in fɛ, ne ka tɔɔrɔ a y'o to yen, muso de bɛ tɔɔrɔ, o barika bɛ don ne denw na. Aw kana ne bɔ nin cɛ in kɔrɔ, jigi foyi tɛ ne cɛ la. Aw bɛ ne bɔ a kɔrɔ, a bɛ jɔn d'a ma? Ne bɛ n cɛ fɛ a su n'a ɲɛnama. N'i ye ne furulen ye cɛ wɛrɛ ma, o kɔrɔ ne cɛ sara. Walahi, ne tɛ cɛ wɛrɛ fɛ abada. Ne fa ni ne ba, a ye yafa ne ma, ne to n da kan bolo, jɔn bɛɛ n'i da kan. I b'a sɔrɔ Ala de ye nin bila ne dili in na. Nin lɔgɔ ɲini tɛ ne tɔɔrɔ. Ni finiko sarala, a tɛ ne dili ka tɔɔrɔ abada. Ni ɲani tɛ ne tɔɔrɔ abada. N b'a kɛ cɛ min kama, n b'a fɛ min denw fɛ. Ni ne m'a hɛrɛ sɔrɔ, don dɔ ne denw b'a hɛrɛ sɔrɔ dɛ, ne ba ni n fa. Ne tɛ cɛ wɛrɛ fɛ abada, a kana nin fɔ. Walahi ne tɛ bɔ furu in na. A ye ne don Ala ka juru min na, a ye n to juru in na. A fa n'a ba kasira o don. Olu ko anw ye nin den in wolo, nka a ka hɔrɔnya ka bon ni anw ta ye. Dili ye hɔrɔn ye. O don cɛkɔrɔba dɔ bɛ dugu kɔnɔ, o don u b'a fɔ cɛkɔrɔba nin ma ko Yɛlɛma. Gerebu don. A taamatɔ b'a fɔ yɛlɛma masa ye Ala ye. Ale de bɛ fantan kɛ faama ye. A bɛ faama kɛ fantan ye su ni dugujɛ cɛ. Cɛkɔrɔba in bɛ gerebuya de kɛ. Gɛlɛya nana bonya dili kan. Malo kilo tilancɛ de bɛ a bɛ balo n'o de ye. Cɛ ka bana juguyalen bɛ. Nka o n'a ta bɛɛ, a furu don, a sɔrɔlen ye npogotigi ye, a ba ye sanu buguli dɔ d'a ma ko hali ni sɛgɛn b'a la, a kana sanu buguli in feere. A y'o mara, a ye sɛgɛn in bɛɛ kun, a ma maga o sanu buguli la. Don dɔ kalo yelen na, dugutila fɛ, cɛkɔrɔba dɔ nana, a nana da kongo. Dili ko i jɔni maa ɲuman? A ko yɛlɛma don. Dugu bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba yɛlɛma dɔn, geribu don. N'a taara jɔ i ka da la, a y'a di Ala ma. Yɛlɛma masa ye Ala ye. Ale de bɛ faama kɛ fantan ye suko ni dugujɛ cɛ. A bɛ fantan kɛ faama ye suko ni dugujɛ cɛ. Yɛlɛma masa ye Ala ye. Fo maaw ye gerebukɛ in wele ko yɛlɛma. Yɛlɛma nan'i jɔ da la. Dili ko e jɔni maa ɲuman? A ko ne don. A ko mun de kɛ n bɛ? Aa, a ko dili, a ko kɔngɔ de bɛ ne la, n de ye gerebu de ye, n ye saraka deli bɛɛ fɛ bi, n ma hali kini sɔrɔ k'a dun, maa ma foyi d'u ma, kɔngɔ bɛ n na. N nana e de bara, i ka ɲɛ ma Ala ye, ni n bɛ se ka seri dɔɔni sɔrɔ ka min i bolo. Dili dabali banna. A ko ja diɲɛ ye don caman ye. Maa min bɛ ne dili ye nin gɛlɛya in kɔnɔ ka na, a barika Ala ye. Ala tɛ foyi kɛ gansan. Dili ye da yɛlɛ cɛkɔrɔba ye. A ye tasuma minɛ dugutila fɛ. Malo kilo tilancɛ min b'a bolo sini, ni a denw ni a cɛ ka dumuni don, a y'o kɛ daga la k'a kɛ seri ye. Yɔrɔnin kelen k'a tobi k'a mɔ ɛri kelen kɔnɔ k'a fifa. Di de tun b'a bolo, ka di k'a la k'a gɛrɛ cɛkɔrɔba la. A ko cɛkɔrɔba, dumuni kɛ. Yɛlɛma ye dumuni kɛ fo ka fa. Cɛkɔrɔba nin ye seri min k'a min, dili y'i sigi fo sunɔgɔ b'a la, a bɛ gingɔn na. Aa, o don tilema, cɛkɔrɔba ye seri min k'i fa, a bɔra, a ko an den, i ni baraji, i ni ce. Walayi mɔgɔ fara bi dɛ, n bɛ dugawu k'i ye. Cɛkɔrɔba bɔra, a taara. O seritɔ sɔgɔmada fɛ, dili y'o de di a cɛ n'a denw ma. Dili cɛ denkɛ banana, a bɛ bo kɛ so kɔnɔ, a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ. Dili b'a cɛ saniya, a b'a denw saniya la, a m'a cɛ ka bana fɔ maa ye abada. O dili, o dugujɛ, a taara lɔgɔ de ɲini. A nana ni lɔgɔ nana, maa si ma lɔgɔ san, a dimiya bɛ maaw la. A seginna ka taa kungo kɔnɔ, a taara sikɔlɔ de ɲini ka na ni sikɔlɔ caman ye k'o feere. O sanna, a y'o san malo la. O dugutila kelen fɛ tuguni, cɛkɔrɔba nana da kongo. Yɛlɛma ko, a ko ne yɛlɛma don. Dili ko yɛlɛma, a ko mun de kɛra? Aa, a ko kɔngɔ bɛ na bi tugun dɛ, walahi hali fɛn tɛ n bolo. Kabi i ɲɛ ka seri min fo ka se bi ma, alihamudulilahi, i ka seri nege bɛ na n denmuso. I tɛ ɲɛ ma Ala ni kira ye, ni n bɛ se ka seri dɔ sɔrɔ. Dili ye dayɛlɛ, malo demi min b'a bolo, a y'o kɛ seri ye ka di cɛkɔrɔba ma dugutila fɛ. Cɛkɔrɔba y'o dun k'i fa ka dugawu kɛ. Cɛkɔrɔba taara. O su sabanan, cɛkɔrɔba nana. Cɛkɔrɔba nana, a ko dili, a ko naamu. A ko kɔɲɔmuso dɔ bɛ n yɛrɛ bolo, alamandi dɔ dira n ma dɛ, kɔngɔ bɛ ne la, kɔngɔ b'ale la. Serinin min b'i bolo malo ye, n'i bɛna a kɛ seri ye, i t'a di ne ma, n ka taa di muso ma, an k'a dun. Dili nan'i miiri, ni ne bɛ ne dili bolo, ne ni n denw ka dumuni filɛ, ne cɛ banabagatɔ dalen filɛ. A ye malo in ta ka d'a ma. A ko safiyɛntɔ da balo bɛ Ala bolo. Ala ye fɛn fɛn da, a y'i n'i ka balo de da. Ala tɛ foyi kɛ gansan. N'i ye ɲuman kɛ maa ye, Ala b'a sara i ye. Nin bɛɛ farala Ala la. Hɔrɔnmuso in ye malo demi ta k'a di cɛkɔrɔba ma. Cɛkɔrɔba y'i kɔ don, a sera da la, a ko Dili. A ko naamu. A ko na yan. Dili y'i jɔ, a ko ne fa. A ko mun kɛra? A k'i ye ɲuman min kɛ n ye, a kɛra Ala ɲɛna. A ko ne bɛna n yɛrɛ f'i ye bi, ne tɛ adamaden ye dɛ, ne ye jinɛ de ye. Dili siranna. A ko kana siran, ne bɛ dugu kɔnɔ n ko yɛlɛma. Jinɛ de ye fɛn ye, fɛn min bɛ yɛlɛma. Maa si t'a dɔn dugu in na ko ne ye jinɛ ye, nka ne tɛ adamaden ye dɛ, ne ye jinɛ de ye. Ne tɔgɔ ye jinɛ Tabarusi. Ne de ye jinɛ Tabarusi ye. Dɔw ko ne ma ko jinɛ su zamalesu. Ne de bɛ wari di maa ma. Aa, Dili ye hɔrɔn ye koyi. Ne y'i kɔrɔbɔ de. I ka ɲumanya fɔra k'a fɔ, maaw dabali banna i ka sabali la. N nana ka n'i lajɛ. E ye hɔrɔn ye. E y'i ka denbaya dahirimɛ ta k'a di ne ma, ka daga sigi ne ye dugu tila fɛ bɛɛ la. A ko sisan n bɛna min f'i ye sa, mun hami bɛ e la bi? Aa, a ko cɛkɔrɔba, duwawu kɛ ne, ne cɛ banalen don, Ala ka ne cɛ kɛnɛya, Ala ka harijɛgɛ ɲuman di ne cɛ ma. Duwawu kɛ ne, Ala ka se ka du ta fanga di ne ni n cɛ ma, Ala ka ne den ninnu balo. Cɛ k'o ka nɔgɔ. A ko nka ne ye jinɛ de ye. Dili, n b'a ɲini i fɛ, i cɛ banabagatɔ min filɛ i kɔrɔ, a tɛ kɛ foyi ye tuguni. E yɛrɛ ɲɛ b'a la, cɛbakɔrɔ mana kɛ, a bɛ bo kɛ dilan na, a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ, cogo si t'a bolo, a bɛ saya ni balo cɛ. Yanni i k'i ka maaya tiɲɛ nin cogo la, n bɛ min ɲini i fɛ, i cɛ di ne ma. Ne ye jinɛ de ye. Ni ne bɛ wari di mɔgɔ ma, i bɛ mɔgɔ de d'u ma. N'i y'i cɛ di ne ma, n ye layidu ta i ye, n bɛ sanu dagafa d'i ma, n bɛ warijɛ dagafa d'i ma, n bɛ lulu dagafa d'i ma, n bɛ diɲɛ tɔgɔ bɛɛ d'i ma. Dugukolo bɔ n'a fan, i t'i ɲɔgɔnna nafolotigi t'i ye. A y'o fɔ waati min na, Dili kasira. A ko cɛkɔrɔba, e ko di? A ko Dili, e ɲɔgɔnna muso ɲumanba, e k'i lajɛ bani, i cɛ bɛ nin bana min na, e cɛ, i y'a di ne ma, a bɛ sa, i m'a di ne ma, a bɛ sa, a bɛ saya ni balo cɛ. A ko ne bɛ fɛ i k'i cɛ d'u ma. N'i y'i cɛ d'u ma, n b'a faga, a bɛ sa tile 7 kɔnɔ. N'a sara, n bɛ nafolo de d'i ma. I cɛ d'u ma, i k'a k'i ka nafolo saraka ye, i bɛ kɛ diɲɛ nafolotigiba ye. Sanu daga ni wari daga ni lulu b'a bɛɛ d'i ma. Dili kasira. A ko cɛkɔrɔba, a ko naamu. A k'e tɔgɔ ye ko Tabarusi. A ko bɔn, n yafara i ka nafolo ma. Hali ni tile kelen tora ne cɛ ye dugukolo kan, n t'a di e ma e k'a faga k'o nafolo. N yafara o ma. Cɛkɔrɔba, yafa n ma Ala kama, i ka yafa n ma kira kama, ne cɛ ka di n ye. I bɛna nafoloba min di ne ma, walahi n y'a haramu, n t'a fɛ. N'i b'a di n ma k'e bɛ ne cɛ de fa, i ka wari a ta. I ye n ye sɛgɛn min bolo, n to a bolo, i b'a sɔrɔ Ala de ye ne da nin kama. Bi ma ne bila n ka sɛgɛn na dɛ. N'a ban n'o sera Ala bolo, a bɛ ban. Nka ko ne ka n cɛ di e ma, e ka ne kɛ fɛn ye, o wari n yafara o la dɛ. E ne yafara cɛkɔrɔba, ne tɛ n cɛ d'i ma abada. Cɛkɔrɔba dabali banna. Cɛkɔrɔba taara. O dugujɛ, cɛkɔrɔba nana dugutila fɛ, fajiri seli kuma, Dili bɛ ka seliji ta. Dili ɲɛ dara kan, ko cɛkɔrɔba, ko ni baasi t'i la? A ko baasi tɛ n na. A ko n nana. A ko jumɛn bɛ yen? A ko n b'i deli, i cɛ to yen, nka komi den fila b'i bolo, den kelen d'u ma. Ɛ, e ye denmisɛnnin ye, i bɛ se ka muso caman, i bɛ se ka den caman wolo, i bɛ wari caman sɔrɔ. I y'a faamu? I den kelen di yan, n bɛ fa dɔ la. Ni n ye fa dɔ la, n b'o muluku k'o da, san 11 a bɛ sa. I k'i sigi waritigiya kan, diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i ɲɔgɔnna waritigi tɛ ye. I bɛ tɔgɔ sɔrɔ, dugu bɛɛ bɛ tugu i kɔ, wa i cɛ bɛ kɛnɛya. Dili kasira. A ko cɛkɔrɔba, a kɛ Alahu kama, i k'a kɛ kira kama, n b'i deli, Ala ye kira ye, n b'i deli, kana na n ka so tuguni. E, ne tɛ n den d'i ma abada. Hadamaden bɛ kɛ ka nafolo min saraka, ne Dili yafara o nafolo ma, ne t'o dun dɛ. Ne tɛ n den d'i ma abada. Cɛkɔrɔba, ne to n ka fantanya bolo, Ala de ye nin latigɛ ne ma. Ni Ala ko ne bɛ bɔ nin na don min, n bɛ bɔ. Ni Ala ko ne tɛ bɔ nin na, i b'a sɔrɔ a ye ne ɲɛsigi kiyama. Ala tɛ foyi kɛ gansan. Cɛkɔrɔba taara. Cɛkɔrɔba nako sabanan tuguni. A ko dili, ɔ sisan ne tɛna s'i bara tugun, nka ne kɔni y'a ŋaniya, i ye seri tobi ka di ne ma su 3, i ye maa ɲuman de ye. I kɛrɛfɛla la muso dɔ bɛ yen ko Fatumata, Jɛnɛba bɛ yen, Kadija bɛ yen, u denw bɛ yen. Mɔgɔ dɔ di yan dɔrɔn i sigiɲɔgɔn na, i ni min di fa ni ba la, komi ne k'i k'i cɛ don, i cɛ ye, i den fana y'i den, i man k'olu di, tiɲɛ don. Nka i mɔgɔ dɔ tɔgɔ di yan dɔrɔn, i bɛ mɔgɔ min dɔn, a tɔgɔ fɔ n ye dɔrɔn, n bɛ fa dɔ la walima n b'o fa, n bɛ nafolo d'i ma. Dili ko cɛkɔrɔba, ne y'e deli Ala kama, kira kama, ne tɛ maaninfin kɛ nafolo saraka ye. Ni ne ye n dogo maaw la ka waliden saraka k'o nafolo dun, alikiyama a bɛ tigɛ ne la dɛ. O tɛ nafolo ɲuman ye. Ne tɛ waliden di abada. Maaw ma fosi kɛ ne la, wa ne tɛ maa si di ka kɛ nafolotigi ye. Wari hadamaden saraka nafolo, ne yafara dɛ. Cɛkɔrɔba, walahi n tɛ n sigiɲɔgɔn d'i ma, n tɛ waliden di, n tɛ n yɛrɛ den di, n tɛ maa si tɔgɔ f'i ye. Cɛkɔrɔba, taa n'i ka nafolo ye. Nafolo bi ban, hadamaden ka hɔrɔnya kuma de bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo kiyama. Ne dili ka walima de di e ma, ne tɛ n sigiɲɔgɔn di dɛ. U ma fɛn kɛ n na, wa hali n'u ye fɛn kɛ n na, n tɛ maa kɛ saraka ye, n tɛ maa si d'i ma. Cɛkɔrɔba taara. A ko dili, ja e yɛrɛ t'a fɛ ka kɛ fɛn ye. O don bana juguyara. Cɛkɔrɔba nana sisan, dɔgɔkun kelen dafalen, a nana du kɔnɔ. A ko dili, a ko naamu. A ko n nana, n bɛna fɛn dɔ f'i ye n'i bi sɔn. A k'i b'a fɛ i cɛ ka kɛnɛya? A ko kosɛbɛ kosɛbɛ, o kɔni ka di n ye. A ko bɔn, n bɛna fura dɔ d'i ma, i cɛ bɛ kɛnɛya. A y'o fɔlɔ ye. A filanan, n bɛ nafolo d'i ma, i cɛ bɛ kɛ fɛn ye, bɛɛ bɛ kɛ fɛn ye. Nka n'i yɛrɛ bɛ n'i yɛrɛkun di yan, n'i bɛ se k'i yɛrɛkun di yan, n bɛ bana jugu bila i la ka fa don i la k'i fankelen faga, k'i kɛ yɛlɛko fɛn ye, k'i kɛ yeko fila ye. Walahi n'i sɔnn'o ma, n bɛ fura d'i ma, i cɛ bɛ kɛnɛya sisan, wa wariba min bɛ sɔrɔ, i cɛ b'a sɔrɔ ani i denw. Dili ko alihamudulilahi. A ko cɛkɔrɔba, n bɛ sɔn o kɔni ma. Ni ne yɛrɛbakun, n'i bɛ se ka juguman kɛ ne la, ne sɔnna o ka hɛrɛ sɔrɔ. Walahi ne sɔnna. Ni ne cɛ bɛ kɛnɛya, a bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ k'a furu min bɛ se ka ne denw lamɔ. Cɛkɔrɔba, fa don ne la, ne kɛ yeko fila ye. I ye fɛn fɛn kɛ ne la, ni ne balimaw b'a hɛrɛ sɔrɔ, silamɛw b'a hɛrɛ dun, ne dili bɛ n yɛrɛ d'i ma dɛ cɛkɔrɔba. Cɛkɔrɔba sɔnna. Cɛkɔrɔba ye yiri furabulu dɔ d'a ma. A k'i bɛ nin minɛ, i b'a kɛ ji la. N'i y'a k'i cɛ koli ji la, n'a y'i ko, a bɛ kɛ ko kabi Ala k'a da, a ma deli ka bana. Dili y'o furabulu minɛ k'o kɛ koliji la sɔgɔma k'o d'a cɛ ma. A cɛ kolen, cɛ tisora ka tiso. Cɛ ko ee, a ko bana bɔra ne la, i b'a fɔ ko n ye dulɔki bɔ adamaden kan na. Han, ne kɛnɛyara koyi. Fo cɛ dabali banna. Cɛkɔrɔba nana dili kama. A ko bɔn, i cɛ kɛnɛyara, layidu b'a nɔ la wa? A ko cɛkɔrɔba, ne ye layidu de di i ma. Ne cɛ kɛnɛyara, ne bɛ layidu tiimɛ. A ko nka cɛkɔrɔba, yanni i ka fa don n na, yanni i ka ne kɛ yeko fila ye, i jɔ n ka n cɛ dɛmɛ ka muso ɲini ka d'a ma. O don muso dɔ bɛ yen ko Tati, dɔw ko ba Tati. Tati ye san 40 sɔrɔ, a ma furu, ani dili de ka di. Dili taara se Tati ma. A ko Tati, a ko naamu. A ko n bɛna jɛ dɔ ɲini i fɛ Ala ni kira kama. A ko ye mun ye? N b'a fɛ i ka furu n cɛ ma, n cɛ kɛnɛyara. Ee, a ko dili, ko ni fa tɛ e la? A ko walayi fa tɛ n na. A ko ne sugora, a fɔra ne ye ko ni ne si sera yɔrɔ dɔ la, ko bana dɔ bɛna ne minɛ, ko ne tɛ bɔ bana in na. Ni ne sara ta k'a sɔrɔ maa tɛ ne kɔ ka ne denw minɛ, a bɛ gɛlɛya dɛ. Ne nan'i ma Ala ye kira ye, furunafolo ko kana jɔrɔ o la. Ne furu don, ne ba ye sanu buguli dɔ di ne ma, garamu 40, an b'a feere. I b'i janto n cɛ la, i b'i janto n denw na. Aa, Tati sɔnna. Dili y'a tulola buguli feere ka na d'a cɛ ma. A ko a cɛ ma, a ko denka, n b'i deli Ala kama, i b'i yafa n ma. Ne dili, ne sugora ko bana dɔ bɛna ne minɛ. Bana in mana ne minɛ, ne ma da la ni ne bɛ bɔ a la. Ne bɛ fɛ k'i dɛmɛ Ala kama, i ka muso furu ka fara ne kan, a tɛ n tɔɔrɔ. Dɛnga kasira. A ko mun bɛ ne bolo? A ko foyi t'i bolo. A ko nka ne ba ye min di ma n ka kɔɲɔso la, n sɔrɔlen so, o wari filɛ. Bɛɛ dabali banna. A y'o wari di a cɛ ma, u ye Tati woro bɔ k'o furu. Maaw ko fa yɛrɛ donna Dili la. O Dili ko Tati, i janto n denw na, i janto n cɛ la. Bɛɛ dabali banna. Su kora waati min na, jinɛkɛ nana, jinɛ tabarusi nana. A ko Dili, a ko farakurun dɔ bɛ i ka soda la, i bɛ sigi min kan ka seliji ta, i b'a fɔ i cɛ ye k'a ka farakuru in sen, n'a y'a a dugumala a bɔ yen k'a sen, k'a bɛ se daga saba sigilen ma ɲɔgɔn kɔnɔ, wari bɛ dɔ kɔnɔ, kolon bɛ dɔ kɔnɔ, sanu bɛ dɔ kɔnɔ. I b'a fɔ i cɛ ye k'a ka hinɛ fantanw na, sɛgɛn banna ka ban. I ka nafolotigiya, i cɛ bɛ kɛ fɛn ye, i denw bɛ kɛ fɛn ye. Dili a y'a ka fini ɲumanw bɛɛ ta ka na se sinamuso ma. A ko Tati, ninnu fini ninnu minɛ. Ɛ, o ko kori Dili kunkolo ma tiɲɛ? A ko walayi foyi tɛ n na. A k'a cɛ ma, a ko Dɛnga, a ko ne kɛni, ni ne banana, i b'i hakili to a la. Ne sugora ko farakurun dɔ bɛ yen, ko ni i bɛ seliji ta min kan, ko n'i y'a dugumala si, ko daga saba b'a kɔnɔ, kolon b'a kɔnɔ, wari b'a kɔnɔ, sanu b'a kɔnɔ, i ka hinɛ fantanw na. A sugo dara n na dɛ. Ala y'i to a ka masaya la. Jinɛkɛ nana waati min na ka na Dili jɔlen sɔrɔ, a ye a dafiɲɛ kɛ ka Dili kunkolo fiyɛ. Dili sarila ka bɔ ka bin duguma. Dili nɛn jɛngɛnna. Dili tora k'i yɛrɛ kunkolo tufa. Fa donna Dili la dɛ. Dili tora ka boli fo ni maaw y'a minɛ ka jurukisɛ siri a la. Wula bɛ se waati min na, Dili farikolo sara, a dalen bɛ ka daji manamana bɔ. Ee, maaw ko nin ye tiɲɛ ye kɛ. Ɛ, ni muso cɛ ɲumanba ye, n'i y'a ye a nɔrɔlen bɛ na, i t'a sɔrɔ jinɛ kafiri b'a fɛ wa? Maa bɛ cɛ ɲɛ tan wa? Bɛɛ dabali banna Dili la. Safo bɛ se waati min na, daji manamana bɛ bɔ, nunji bɛ bɔ, fo maaw ɲiginna a la. Tati yɛrɛ ko nin yɛrɛ ye kabako dan ye. Han, mun bɛ Dili nɔfɛ? A cɛ nana ka farakuru in kɔrɔta k'a sen dɔɔni. Dagaw sigilen bɛ ɲɔgɔn sanfɛ. Cɛ ye daga ninnu nabɔ. A ko ee, a ko nin ye nafolo ye. Dɛnga kɛra nafolotigi ye koyi. Dɛnga ye nafoloba in nabɔ ka taa to so kɔnɔ fo a yɛrɛ yɛrɛ la. O dugujɛ, Dɛnga a ye misi gɔrɛ san. Cɛ min y'a gɛn ka bɔ a ka misiw kɔ, a taara o ka misi gɔrɛ tɛrɛmɛ. A ye sagaw san ka baw san. Kalo bɛ dafa waati min na, aa, Dɛnga kɛra nafolotigiba de ye. Dili ye muso min ɲini ka na, n'o ye Tati, k'o d'a cɛ ma, o fana kɛra dugu muso kuntigiba. Ja wari tɛ tulonkɛ la. Dili denw, aa, fo maaw bɛ ɲɛ b'u fɛ. Dili de y'i yɛrɛ saraka walasa Ala ka hɛrɛ di a cɛ ma. A jɛra fɛn bɛɛ kɔ. E mari masa hɔrɔnya, a ja bɛɛ tɛ hɔrɔn ye. Dili bɛ so kɔnɔ, a bɛ nɔgɔ la. Cɛ tun bɛ bana min na, n'a bɛ bo kɛ, a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ, Ala nana Dili kɛ ten, a kelen bɛ yeko fila ye. Cɛ yɛrɛ bɛ dimi a kɔrɔ. Tati taar'i jɔ a la, a k'i ɲɛ b'a la dɛ, nin nɔgɔlen denkɛ kuma ni ne ye sa. I musokɔrɔbatɔ bɛ bo ni ɲɛgɛnɛ k'i ka tafe la tan. Walahi, hali e ka sa, a ka fisa n'i balolen ye. U ye Dili kɛ ɲigintɔfɛn ye, hali a denw tɛ gɛrɛ a la. U bɛ dumuni tɔ de kɛ k'a fila kan, a daji manamana bɛ bɔ. E, Dili kɛra maaw tɔ ye koyi. A fankelen salen don, fa donnen don a la, daji manamana bɛ bɔ, nun bɛ bɔ, a kɛra ɲigintɔfɛn ye. Dili y'a yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ saraka ko Ala ka hɛrɛ d'ale somaw ma. A ja muso ɲuman ma ka ca, nka muso ɲuman ti bɛɛ bolo dɛ. Dili tun ye hɔrɔn ye. O kɛra waati min na, Dili wari nana bonya, wari nana caya. Aa, baw nana ko Dɛnga, nin wari bɔra min? A ko Ala. Nka u mago tɛ Dili la dɛ. Dili somaw dabali banna. Don dɔ, Tati nana, a ko e Dɛnga dɛ, a k'i ɲɛ bɛ Dili la, Dili kasa bɔlen don, a nege bɔlen don. Walayi, n'i bɛ taa, n'i bɛ bo kasa de mɛn. Hali an ka fɛɛrɛ kɛ ka taa faga siɲɛ kelen. Aa, Dɛnga ko walahi, Dili yɛrɛ kɛ nin ni n y'a ye dɔrɔn, fo n dusu bɛ bɔ. Hali a ye n'a yɛrɛ ko man di ne ye tuguni. Han, e ni Ala cɛ, nin bana juguba in, saya ma fisa ni nin ye wa? Ɛ Ala, ja maaw tɛ kelen ye. Ale y'i ba ko bɛɛ ma cɛ min kama, o cɛ banabagatɔ k'o ko ka bɔ nɔgɔ nin bɛɛ la, a y'a yɛrɛ ni saraka k'o ka hɛrɛ de sɔrɔ, o ka kɛnɛya. O cɛ filɛ ka nin sara Dili la. Ja Ala tɛ sunɔgɔ la. U ye Dili to so kɔnɔ ko kɔngɔ k'a faga, hali u tɛ ji d'a ma. Ko n'o tɛ n'an y'a faga n'an bolo ye, o kɔrɔ k'an ye maafala ye. Nka n'a ye lɔgɔkun tile 7 tile 15 kɛ, a ma sa, a bɛ sa, kɔngɔ b'a faga. U ye tile 15 kɛ, u tɛ ji di dili ma, u tɛ dumuni d'a ma. Don o don dili bɛ komi a fara dumuni na. Sinamuso ko a tɛ sa koyi, n'an ma fɛɛrɛ kɛ ka nin faga, an ka daga bɔ an da la. Maaw bɛ ka na ko dili ye hɔrɔn ye dɛ, walahi o yɛrɛ de bɛ ka digi ne la. O don dɛngɛ yɛrɛ nan'i jɔ dili la, a ko tiɲɛ la dili, i kɛlen bɛ dɔnbagalafili yɛrɛ de ye, walahi hali i ka sa, n'o tɛ ne tɔɔrɔlen yɛrɛ de don. O don ni dɛnga ka kɔɲɔmuso dili ye muso min ɲini ka na, n'o ko dɛnga k'i sigi, dɛnga i b'i sigi, ni dɛnga ka wuli a bɛ wuli, maa si mago tɛ dili la tuguni. Jinɛkɛ nin nan'i kanto, a ko sisan, a ko nin ko ka nɔgɔn. Jinɛkɛ nin y'i yɛlɛma don dɔ dugutila fɛ, a nana sokɛ jɛman na, sowotoro b'a la. A nana waati min na ka na jigin duda la, a ye foli kɛ, a ko yan ye dɛnga ka so ye? Dɛnga ko awɔ. Aa, a ko dɛnga, ne ye arabu faama de ye, ne tɔgɔ ye Balihaji, ne mago bɛ saraka de la, n b'a fɛ ka adamaden dɔ saraka, ka d'a kan a fɔra ko ne ka kɛ fɛn ye, n ka kɛ masa ye, k'a saraka dɛnnen bɛ muso cɛɲumanba banabagatɔ lujuratɔ la. Dɛnga ko walahi o bɛ ne bolo yan, n tɛ se k'a faga, a bannen don saya ma. Tiɲɛ la n bɛnkɛ den don, nka a kɛra yeko fila de, a tɛ maa nifin nafa yɛrɛ ɲɛ tuguni, a b'an kɔrɔ yan, a donnama de don, walayi n bɛ fɛ yɛrɛ de k'an bɔ a la pewu. Mari masa ala tɛ sunɔgɔ la. Cɛ ko ko bɔn, i bɛ se k'a feere n ma wa? A ko n bɛ se k'a feere. A k'i b'a feere joli? Arabukɛ k'i b'a feere joli? A ko ni min ka di ye. Arabukɛ ko n bɛ sanu garamu 100 d'i ma. Ayo, arabukɛ y'o kɔnte k'o di denga ma. Denga ye tati wele, a ko tati, daga bɔra an da la ten, an ye dili feere bi, a n'a bɔgɔsago in lahala jugu in bɔra an da la ten, a ka tere juguya yɛrɛ bɛ ne ka yɛlɛ maa la, han, ka di bana juguba in k'i la ta k'i kɛ ɲigitɔfɛn ye ta so kɔnɔ, i bannen don saya ma, an b'i bila so kɔnɔ fo tile 15 i ti sa, han, nin ye kabako dan ye, maa si tɛna bɔ nin kalama koyi. Ni dugu jɛra kɛ, an b'a fɔ n ko fatɔ furakɛla dɔ nana a furakɛ, nka n y'a d'o ma n ko k'a furakɛ. An bɛ tila k'a fɔ n k'u ye ci bila ka na ko ala ka latigɛ sera a ma. Bɛɛ b'a dɔn a bɛ saya ni balo cɛ o, maa si t'a ɲininkali kɛ. Arabukɛ ye sanu garamu 100 d'u ma, u ye dili mɔntɔ mɔntɔ, a dalen bɛ dɛbɛ min na, a bɛ sokoloni min kɔnɔ, k'a mɔntɔ mɔntɔ k'a di arabukɛ ma. Arabukɛ ko k'a ye n dɛmɛ, u ye dili ta ka taa bila sowotoro kɔnɔ, ko arabukɛ n'a ka taa ka taa faga ka taa ka saraka ye, olu y'a feere. Mari masa, jaa bɛɛ tɛ hɔrɔn ye, jaa muso hɔrɔn caman tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ. Dili tun ye hɔrɔn ye dɛ. Dili, arabukɛ ni dili taara fo kungokolo kɔnɔ, jaa jinɛ tabaru sigi don. U taara se kɔda la, arabukɛ jiginna ka dili lajigin k'a da kɔda la, ka kɔji bɔ ka n'a funfun dili kan, dili tisora, a y'a funfun a kan, dili tisora, a y'a funfun a kan, dili tisora k'i sigi, a ye fini meleke, fabilen ŋaɲaŋaɲa min bɛ dili la, fa kɛnɛyara. Dili fankelen ni kun salen don, farikolo bɛɛ nana i ko fosi ma kɛ. Arabukɛ tun ko dili ma k'i bɛ san 10 walima san damadɔ de kɛ bana la, dili sɔnn'o bɛɛ ma. Nka ala ni juguya bonyana, dili hinɛ donna arabukɛ la, arabukɛ nana de, a nana dili nɔfɛ. Dili kɛnɛyala, a ye dili ji kɛ dili kan, dili fora k'i sigi, a ko ne bɛ yɔrɔ jumɛn ta? Arabukɛ ko dili ma, a ko dili, ne de fili kɔrɔ, maaw tɛ kelen ye. Dili, i tugura cɛ min kɔ, cɛ in ye fitiriwale de ye, ne nana e ma n k'e ka cɛ in de ye, y'i ban k'i tɛ cɛ in de. Dili kasira, a ko dili, i bɛ kasi mun na? Dili ko fɛn fɛn tun bɛ k'a fɔ, n y'a bɛɛ mɛn, n y'u ka kɛwale bɛɛ ye. Jaa diɲɛ tɛ faamu koyi. Nka ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ni ala ko maa bɛ kɛ min ye, i bɛ k'o de ye dɛ. Olu ka maa faalen ni ala ka maa faalen tɛ kelen ye. A ko jinɛkɛ ma, donc layidu min b'i bolo san 7 k'i ko ne ka to bana in na, a dafa kɛ, fa donna hali bi, ni n sara a banna. Jinɛkɛ ko walayi ne yafar'i ma, i ye su 3 seri min tobi ka di ne ma, hali sisan ma tila a sarali la i ye. I ye hɔrɔn ye, i kɛnɛyara, foyi t'i la tuguni. Nka a dɔn k'a fɔ i sɛgɛnna cɛ min ye fitiriwale don. Muso b'i yɛrɛ fa cɛ caman ye bi, walahi cɛ in b'i fitiriwaleya. An b'o tile la bi. I bɛ cɛ dɔw ka adamadenya jujɔn ye, i b'a sɔrɔ muso de y'u dɛmɛ. U furumuso ye diɲɛ gɛlɛya sugu bɛɛ k'u nɔfɛ, hali u tɛ dumuni sɔrɔ k'a kɛ. Nka olu de mana hɛrɛ sɔrɔ, u bɛ muso tan tile se kuncɛ ye ko kabako, u bɛ muso lebu. E Ala k'an kisi furucɛ jugu tɔɔrɔ ma. Jinɛkɛ ye danpe dɔ d'a ma, a ko nin danpe meleke. Dili kora kɔ min na, kɔ in ye dili farikolo ɲɛ k'a cɛɲa k'a bunaki ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan. N'i ye dili sigilen ye, i b'a fɔ ko e ni muso Zahara u sigilen ye. Jinɛkɛ ye sokɛ dajuru d'a ma, a ko sɔgɔma taa, ne yafar'i ma. O y'a sɔrɔ hɛrɛ foyi tɛ hali a denw na. A ye den fila min to yen, tati ye diɲɛ bɔnɛ bɛɛ da olu kan. N'a bɛ denmisɛnninw bugɔ, a b'a fɔ ko fatɔdenw, aw ba dalen b'a ka banabaatɔ a saya la, k'a bannen bɛ saya ma ka n tɔɔrɔ k'aw wolo ka n'aw to maa kan, hali aw ka sa, hali hɛrɛ t'a denw na. Dili labɛnna komi surakamuso ɲuman, a bɛ sokɛ dafe jɛ kan. Dili ni sokɛ nana dugu kɔnɔ ka na sokɛ jɔ ka na se fo du kɔnɔ ka foli kɛ. A ye foli kɛ waati min na, aa, maa dɔ nana ɲininkali kɛ. Ɛ, o ko tuma o, a ko yan tɛ fulamuso Dili ka yɔrɔ ye wa? Ɛ, denkɛ ko ayi dɛ, o sara koyi, bana dɔ b'a la, an y'a di karamɔgɔkɛ ma ko ka taa a furakɛ, o ye ci bila ka na k'a sara. Jaw y'a sɔrɔ u ye Dili soma wele ko bana in ma ko Dili la, k'u y'a di karamɔgɔkɛ ma jinɛbana furakɛ la ko k'a furakɛ, ja k'a sara, k'u y'a su don, ko bɛɛ ka yafa a ma. O kuma bɛ fɔ waati min na, Dili ni sokɛ jɔlen filɛ, bɛɛ dabali banna. Dili jiginna ka danpe bɔ a kunkolo la, maaw ye Dili ɲɛda ye, cɛ sigilen bɛ sɛsi min kan, a bɔra ka bin. A y'a sɔrɔ sinamuso kɛlen don ka dumuniminan ta, dumuniminan tilara a la ka bɔ ka bin fo a sen yɛrɛ yɛrɛ. A ko jinɛ wa maa, kori nin ye Dili ye? Dili ko tati, i ni ɲantuma. Denka, i ni ɲantuma, aw ni baaraw ni ko aw ni hɔrɔnya. Ne Dili de filɛ dɛ. Ɛ, a ko Dili nin ye e, e ma sa? A b'a cɛ ma, a ko denka, e ka maa faalen ni Ala ka maa faalen tɛ kelen ye. E de bɛ nin kɛ ne la, ne tɛ nin kɛ e la. E denka, i ni ce, i ni baraji. Denka, ne banna sungurubaya ma k'a to e kun. Wari bɛ cɛ minnu kun n'i ye, i bɛ baara la cɛ minnu bolo, u ye nafolo bɛɛ di ne ma, u ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ɲɛsin n ma. Ne ko n tɛ foyi kɔ, n bɛ e de kɔ, n bɛ Ala kɔ, n bɛ kira kɔ. E, ne bɛ n furu cɛ kɔ. Ja ne ka sɛgɛn tun ye sanji jukɔrɔ wɔsi ye. Denka, i ni ce, i ni baraji. Denka, e ye ne feere ko ne ka taa faga k'o wari minɛ. Denka, denka, a fɔra ne k'e e di ko ka kɛ nafolotigi ye, ne ko n jɛra nafolo kɔ, n bɛ sa sɛgɛn na, ne tɛ e denka di abada. E denka, i ni ce koyi. Denka, i ni hɔrɔnya. E min kɛ ne dili la, a kɛra Ala ɲɛna. An k'a to Ala ma, kiritigɛ masa ye Ala ye dɛ. Ne dili de fili kɔrɔ, wari min filɛ aw bolo, jinɛkɛ de nana ne ma, a bɛ siɲɛ 3 bɔ, n bɛ seri tobi ka d'a ma. E yɛrɛ ye ne ɲininka ko n bɛ ka tobili kɛ ka di jɔn ma? N ko cɛkɔrɔba yɛlɛma. Ne ye lɔgɔ ɲini ka na ka susuli kɛ, ka finiko sarala kɛ, n ye nɛni k'u ka dɔgɔyali ma kun. Dugu muso bɛɛ ye cogo ka ɲi ni ne dili ta ye. Ne ko Ala ni kira, Ala ni ne denw, Ala ni furu cɛ. Ne wolobagaw ko n ka fara i la, ne ko abada, u ka n to Ala ka juru la. Denka, e kɛnɛyalen, jinɛkɛ nana ko n k'i di ko n ka kɛ nafolotigi ye ko k'i faga. N ko e bɛ sa wari min na, ne yafara o wari min. Ne dili ma sɔn abada, ne sɔnna sɛgɛnbaatɔya ma, nka ne t'e feere abada. A nana ko n ka n denw di ko wali n ka maa wɛrɛ di, n ko abada. A nana don min na ko n ka n yɛrɛ di, a bɛ fa donna ka bana donna ka ne ye ko fila ye k'a bɛ e kɛnɛya, e min ye ne cɛ ye. Kaba ko k'a bɛ kɛnɛya, ne y'a kanu e ka kɛnɛya, bana ka ne minɛ, dimi min bɛ e la, Ala k'o yɛlɛma ne dili la. Ne y'o de ɲini Ala fɛ, ne sɔnna. Jinɛkɛ ko k'a bɛ nafolo di, ne ko fa don ne la, i ka ne kɛ yeko fila ye, ne cɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. N bɛ muso wɛrɛ ɲini ka di n cɛ ma min b'i janto n denw na. N terimuso t'a ten, n taara e nɔfɛ, n npogotigiya taara don min, n kɛra muso ye don min, sanu min dira ma, n y'o de feere k'o di aw ma. Aw ma se ka hinɛ ne la, ne makari ma aw minɛ. Aw ye tile 15 k'aw ma ji di ne ma, ko ne na sa ten. Ala ye ne labalo dɛ, se kun tɛ ne ye, nka ne tun bɛ aw ye, n b'a ka kuma mɛn, nka n tɛ se ka fɛn kɛ. Ne y'aw ŋaniya ye, n y'aw ka kɛbaara bɛɛ ye, nka ne y'a di Ala ma, a barika Ala ye. E Ala tɛ sunɔgɔ la koyi. Ne dili de filɛ, sanu min filɛ aw bolo, ne ka saraka sanu de filɛ. Ne ye ɲuman min kɛ, o sanu de filɛ aw bolo, o wari de filɛ aw bolo. Aw de bɛ ne feere wari kama, nka ne t'aw feere wari kama abada. Cɛkɔrɔba min nana ne san, cɛkɔrɔba gansan tɛ dɛ, jinɛ don, adamaden tɛ. A ye ne minɛ aw la de, ne hinɛ y'a minɛ. A taara ne ko kɔji de la ka bana bɔ ne la. Dili y'o fɔ a jɔlen, a denw ɲɛ yɛlɛ, a ko n ma, n ma de filɛ. Denmisɛnninw bolila ka n'u turu u ba kan f'u bɛ kasi k'u kun da u ba kan. Jama jɔlen filɛ, bɛɛ bɛ k'u lajɛ. E n balimaw, kabako. Denmisɛnnin fitinin ninnu, kab'u ɲɛ dar'u ba kan, o y'a sɔrɔ nin wariba in bɛ du kɔnɔ. Nka ala ni muso kura min nana, a ye juguya kɛ Dili denw na. Denmisɛnninw fasara fo k'u u bu da u kolo la. U ɲɛ da Dili kan, n ma Dili filɛ, n ma Dili filɛ. U bɛɛ bolila ka n'u turu u ba kan, u bɛ kasi n'u ba ye. E bari masa, jama dabali banna. Denkɛ maloyalen y'i kun biri ko ala, ala filɛ koyi. E ja, fitiriwaleya man ɲi. Ja, ala tɛ sunɔgɔ la. E hakɛ bɛɛ tɛ kiyama kɔnɔ koyi. Malo tɛ jɔn ta ye, hɔrɔn ta tɛ. Maa min mana malo sɔrɔ don min na, malo kɛra o tigi de doni ye dɛ. Ala k'an kisi malo jugu ma. N'i k'i ka diɲɛnatigɛ ka ɲa, u ye min fɔ, tɛmɛ o la, i k'o to aba. U ye nin kɛ n na, yafa. Maa yafalen bɛ sini ɲɛ. A ti kɛ n'a ti fɔ ma, n bɛ n ta sara. A m'a bɔ min fɛ, n mago t'a la. I mago caman bɛ sa diɲɛ kɔnɔ, i bɛ goya maa caman ye ka sɔrɔ u m'i ye abada. E ne dɛnga, ne kɛra dangatɔ ye, ne kɛra janfanti ye. Est ce que ne ni Dili ka kan tugun? Dili sigilen bɛ, a bɛ kasi, a denw b'a bolo. Taati maloya kojugu, muso maloya kojugu, f'a ye ɲɛgɛnɛ k'a ka tape la, jama koorila. Ayiwa an balimaw, an bɛ nin maana bila yan. Aw minnu bɛ ka ne Sɛki Amala Malimu Jara lamɛn, nin maana in jaabi: yala Dili ka kan ka sɔn cɛ in na tuguni wa? Ani cɛ in de ka kan aw ka jaabi la wa? A ka to a denw kɔrɔ wa? Walima Dili ka yafa cɛ in ma ni Ala ye cɛ wɛrɛ di a ma? Walima aw yɛrɛ bolo, furu bɛ yen tuguni wa? Ka d'a kan cɛ y'a feere ko ka taa faga. Cɛ tilara k'a saya annoncer, k'a dira furakɛlikɛla ma, k'a sara yen. O don Dili nana, wari min b'u bolo, a bɛɛ ye Dili ta ye. Ni Dili ko wari in ka to yen, a bɛ to yen. N'a ko wari in ka taa, wari bɛ tiɲɛ. Nka Dili ma fɛn fɔ, cɛ ma fɛn fɔ, bɛɛ jugulen tora. Ayiwa, maana banna k'u to ɲɛji la. Ayiwa, aw minnu bɛ ka an lamɛn, an ka auditeurs minnu bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, nin y'aw ka baro de ye, baro min bɛ ɲɛsin Mali kɔnɔ ani diaspora ma, Faransi ni Ameriki ni Espagne, Angleterre, Italie, Australie, Gabɔnkaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Ka d'a kan an ka nin jabaranin in bɛ lajɛ fo Maka, Kuwetikaw b'a lajɛ, Imira b'a lajɛ, o bɛɛ ka appel sera ne Malimu Jara ma. Nimoro filɛ dugu kɔnɔ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa, aw ka jaabi ye mun ye? Ne Malimu b'aw ɲininka, nin hɔrɔnmuso in kan ka sɔn cɛ in na tuguni wa? U kan ka furu in continuer wa? Walima a ka yafa cɛ in ma, Ala ka cɛ wɛrɛ d'a ma? Ayiwa, n b'aw ka jaabi kɔnɔ dɛ. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, n bɛ farafinna, farajɛla bɛɛ fo. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. N bolo fila bɛ n kɔ aw ye. Nin y'an balakamusow hɔrɔnw ka maana ye, muso minnu bɛ sɛgɛn ka ko to u cɛ ta la. Masa Arahamani bɛna fɛn min k'u ye, walahi, hali n'a m'a k'u ye, o denw bɛ tila ka kɛ masa ye koyi. Aw ma nin muso in ɲɛ yan? Dili den nana kɛ masa de ye ka jamana mara. Nka ne bɛ aw ka jaabi de nɔfɛ. Ayiwa an balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. Aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw balimakɛ don, ne Sɛki Amala Malimu Jara, aw ka maana kɛnɛ kan, aw ka baro kɛnɛ kan. Yanni n ka tɛmɛ ni maana ye, n bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ yan. N bɛ Kayikaw fo yan, ka Bamakɔkaw fo, ka Faransikaw fo, ka Amerikikaw fo. O tɛmɛnen, an bɛna maana min bɔ aw ye bi, an bɛna baro min kɛ aw ye, aa, an bɛna hɔrɔnmuso dɔ de ka maana bɔ. Hɔrɔnmuso ni an bɛ Ala deli, Ala ka nin muso ɲuman in nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka d'a kan furu bɛ kunkolo de la, muso ɲuman sɔrɔ a bɛ kun de la. An bɛ ka maana min bɔ, dugu dɔ tun bɛ yen ko Buruma. Buruma tun ye duguba ye. Hɔrɔnw tun bɛ Buruma kɔnɔ, ɲamakalaw tun bɛ Buruma. Buruma cɛ jama ka ca, a muso jama ka ca. O don Mawa tun bɛ Buruma. Ala ye den nɔgɔya ye, den tɔgɔ da ko Dili. Aa, Dili ye hɔrɔn ye. Mawa ko Dili ma ko Dili, i ye denmisɛn ye, i janto i yɛrɛ la. Denmisɛnnin, n'i ko k'a fɔ i kɔrɔcogo ka ɲɛ, i faw k'i faw ye, k'i baw k'i baw ye. A ko n'i furula cɛ ma, i cɛ bonya, ne y'i fa bonya. Dili tun ye dugawuden de ye koyi. U k'a ma ko Dilika. A sigilen kun don Buruma. Ala y'i to a ka masaya la, balimasira la, balimakɛ den dɔ bɛ yen ko Dɛnga. Kabi denmisɛnninya, Dili ko ka d'a ye, fo a nana tigɛ a da la k'ale b'a dɔgɔmuso fɛ. Balimasira dɔgɔnin don. Ala ye furu min dɛbɛn da, maa o maa ko n'o furu tɛ kɛ, ni furu kɛra i bɛ malo dɛ. Aw m'a ye, furu dɔw bɛ kɛ, maa dɔw b'a fɔ ko nin tɛ kɛ, n tɛ furu in na bi, n t'a la sini. Ni furu kɛra, e laban bɛ kɛ furu jugu ye, furubagaw bɛ tigɛ i la. Latigɛ masa de ye furu da dɛ. I ka dilan bɛ cɛ o cɛ ka du kɔnɔ, i t'i da kaburu kɔnɔ n'o su kelen ma si. Ni Ala bɛ furu di cɛ min ma, a ka furu d'i ma, furu min b'i bonya. Buruma kɔnɔ, Dili ni Dɛnga nana furu kɛ, balima furu don. An b'a fɔ kɔrɔ ni dɔgɔdenw don, duba kɔnɔdenw don. Dili degera bonya de la. U b'a fɔ a ma ko Dilika. Jamana in ka muso si tɛ yen k'i bɛ se k'i kɔnpara la cɛɲa la. Cɛ o cɛ bɔra a nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ, Dili fa n'a ba ma sɔn ko layidu don, an y'a layidu ta, an b'a di an balimaden ma. O don, Dili ani Dɛnga ka furu kɛra. Ni maa fila ka di ɲɔgɔn ye, o don tile ma, Dɛnga métier kun t'a la. A ka baara kun bɛnnen bɛ sɛnɛ ma ani bagangɛn. A nana duguba kɔnɔ. Duguba dɔ tun bɛ yen ko Baara. A nana Baara kɔnɔna la, muso nin ka d'a ye. Ni Dili mɛnna n'a ma Dɛnga ye, a bɛ taa Dɛnga ɲini. E ni maa fila ka di ɲɔgɔn ye. N'i ye Dili ye, i b'a kanu n'i yɛrɛ ye. N'i y'a cɛ jɔlen ye, cɛ in tɛ cɛ belebele, cɛ jamanjan tɛ, a ye n'a tɛ maaw fa. Maaw ko Dili ma ko Dili, e ɲɔgɔnna muso cɛɲumanba bɛ nin cɛkolonba in de bolo tan. Ee, a k'a ye sabali koyi, muso bɛɛ n'a cɛ don. Ne fa de ye ne di nin ma koyi, wa ne b'ale de fɛ. Bɛɛ y'i ta fɔ. O taalen ye Baara, Ala y'a kɛ Dɛnga ye misigɛn sarala de kɛ ka tugu misi dɔ kɔ. A bɛ misiw gɛn, a bɛ sara o de la. Ni Dili bɔra k'i jɔ, fo musow bɛ maloya. Muso, i cɛ ɲɛna cogo o cogo, ni Dilika nana jɔ, i b'i kunbiri. A muso ɲɔgɔn bɛ tile k'a fɔ a ye ko Dili, Ala de y'i diya n ye. E Dili ye hɔrɔn ye. A cɛ bɛ misigɛn de la. U bɛ so min kɔnɔ, so kolonba. A cɛ donfini man ɲi. Dili nana don muso tɔn fɛn fɛn na, n'a fɔra bi ko kɔɲɔ bɛ yen, muso bɛɛ donfini ka ɲi ni Dili ta ye. Maaw bɛ se ka min kɛ, a tɛ se k'o kɛ. Dili tɛ dumuni kɛ kuma dɔw la ka hali fa. Dɛnga bɛ misigɛn na, maaw dabali banna. Ɛɛ, ni muso ɲumanba in, n'i y'a cɛ ye, dabalibanko don. Bɛɛ dabali banna. Dede tun bɛ yen, o ye muso ye. O nana a wele, a ko Dili, e Dili, ne min ye muso ye bi, Dili, e ka di ne ye, walahi i ka di n ye. Ni maa tun bɛ se k'i bila maa golo kɔnɔ, n bɛ n bila i golo kɔnɔ. I ka di cɛ bɛɛ ye. Ne ko e filɛ nin cɛ nɔgɔlenba min kun, e ɲɛ t'i cɛ la dɛ. E b'anw bɛɛ ni musoya cɛ, nka anw bɛɛ cɛ bɛ e cɛ ni cɛya cɛ. E k'i cɛ lajɛ bani, a mɔlɔkɔtɔlen bɛ k'a nɔgɔ, hali a tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ misigɛnna. Walahi, cɛ dama min bɛ dugu in kɔnɔ bi n'i ka d'o ye, waritigibaw. E dili, kana sɔn dɛ. N'i y'a dan ne ma, i mansaw y'i don nin furu la, u y'i tɔɔrɔ de koyi. E man kan ni nin ye fiyewu. Nin ye deden mankan ye. Dili kama, a ko n teri, n b'i deli, ne fa ni n ba ye jurunin min don kan na, juru in to n kan na. Ne cɛ ye ne balima ye, ne furucɛ don, Ala de ye ne d'a ma. Ne ti diɲɛ cɛ si fɛ ni cɛ dɛnga tɛ, hali n'a bɛ wulu kɔ sara la, cɛ nin ka di n ye. Ne tɛ kɛ maa fɛ fɛn kama koyi, ne tɛ kɛ maa fɛ wari kama. Wari bi ban, fɛn bɛɛ bi ban, fo Ala ka masaya. Aa, o don dili kabakoya ye maaw minɛ.